الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وأطيعوه وامتثلوا أمره واجتنبوا نهيه ولا تعصوه، واعلموا أنكم تعيشون أعمارا قصيرة وتحيون أياما معدودة، وأن الدنيا دار ممر وليست بدار مقر، وقد جعلها الله سبحانه مزرعة للآخرة ومحطة للتزود منها بصالح الأعمال، فاعبروها ولا تعمروها، وتزودوا منها بخير الزاد ليوم المعاد. وانظروا إلى ما أمامكم، وانظروا إلى ما أمامكم، واجعلوا الآخرة هي همكم. يا قوم، إنما هذه الحياة الدنيا متاع، وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. وقال الله تبارك وتعالى: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام، حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس، كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم، جعلنا الله منهم. الحمد لله رب العالمين. تنوب عليه تافب بالله مسعد. الحمد لله تنوب عليه الذي يعلمني جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ألم يشنت لي فوفونيونغو ما مني بافك على بركة كواتي ديما نمان بافك بركة علي ولي كواجو كواتي دوتكيبا أبي شيريا وعليك كلبان دياكا كشيري عليك ركتشينياكا صلى الله عليه وآله وسلم كشين ما شاما ينال فاقو جيد عليك ركا صلى الله عليه وآله وسلم. أنا سمو أني ما سونا كتو عليك رانو في تشينغا فكتا سيدم كل ملي كلمة وكو أي ولي داكا غربلا نداء التقوى على يسرين ولدك. أيها الناس، اتقوا الله أيسر عليك وامتثلوا أمرا ألك يأمركم أن أنجبوا له واجتنبوا نهيا الله تعالى كالذي الكون أن أنفرتوا له. أطيعوه في السر والعلن، أي ألك يأمركم لبتوا جنولا أن يبنينا. anga donko am flen nje min kono
تمسرا دولة سبتي يروته جعلها الله مزرعة للآخرة يا لا رسنك يروي نعم بين نوك إلا من رحم الله من قرآن فهم فوجيه كوكا أنا على كرك حديثه صلى الله عليه وسلم يقولوا كلام كأنشوف فلبي يجي بين يما من أو منجا ودبي ما أسرع أكما فولي ye kuma koro de ka nyon hakili jigi ala je te mesrai ngam go ya ke sabati yoroy ya ila hara yini yoroy nga on balaka ya yere de yini ya fa yoroy alafe on fa adama ala ya dla kana muso hawa no yamba hawa mubla aljina de kono wereka kewale kira so wiye kubo ala kala tike kodo ya mu jurmu ya fayroy ya yesiki roy alama na on ya ke jurmu kura ke roy hadithuna kulluha anid dunya amwa barubbe kambe jede mabi al khusumat kulluha min ajli ad-dunya kele fon bani yonje abe balaka ke jiye kama ni min wasara jena o kajjatela ale wasara akanyera mayan yana hallo ya suro fon min ma sita suma maki halaki lahara hallo ya suro o bedda fa batila hallo beke beka nyon sural ngani beko fe amiyon nige amiyon malasa ambe kufo ka janyon budu aslamo alkray min foni njeyna ani qur'ane min fala ma shitse ka bowla aw malasaradi illa man rahimallah wallahi alladhi la ilaha illa hu qur'ane min fo amma mede illa man rahimallah jeya malasa ni sigira bi kaum laje ki tashi ni hakili bila ka fle qur'ane min fo be maloya ko ba lebu ko ba kata islamu ko chesri ko wulika jo hami ko bulibuli ko ke abela fangama be jende no fe atela hara no fe wallahi ambe adon ko ni chenyi halla foli madantrola asira rola ayre asabati anga kumawla kafo jien soro ere ban wasa ala dungo ko e kafiru de tabiyai ko jien masri la kafiru de nyekoro aya dola ya fati aya werela ko kafiru ulu de ubedi jiema umma farani jien u hakli sigirani jien u kajatela jien soro babo anwa islamogi andali do laharala anda be saka kununa anda be alqiyama sanga sella ala ilaydu mununta mumini ba be tientiya ngani yo o laydu tientiya ufle katlaka na on kewale na antugo fle bi abi ijigim sede halon la haraku bara bilama nanti je sora la anfarti funafe ode jigelatike podaire yimbo we kelela ala ku bara nobi o ala ku nyire yelemana ko ke jeyini nay ala ku bara yelemana ma babara minge wala saykalla harasoro o bara fam babbe yelemana bi ko ke jeyini nay ka ke ka je pari ka ke ki ka je la tike masri o be ko fe abiyon malasati fu ta qur'ane kalamani kana fo ko doya kuru wali ko kariya fo ka juya la kuma nunu ye kena kan kuma de banjena de te kunoy
ko nogonde de alkira o defa sallallahu alaihi wa alihi wasallam jama kulo halakira ka ko anye abbe halakira jinde no fe abbe halakira kuto jini de la wa ayre famba be bo sray de kabi eta inan sigira ka baroke laysa fi hadithina illa ad-dunya iki hakili jabo nay baru daw sikbi ami mum baroke do ba hamina ka la harako yo do chesri mbe ate femi shi do ala kula ko do wan beke mbeka bloki boka bla jede no febi karamo wedda ka jugu kala balutay illa man rahimallah ninjeng an hakila ko diɲɛ kɛli cogo min ye k'o de ye laɲini ye n'a tun bɛ ten ala tun b'a kɛ ten ka di kira ma sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa afdalu nnasi ala al-itlaq ale de ka fisa ka tɛmɛ bɛɛ kan sɔsɔli tɛ min na nka anw filɛ ka waso ni fɛn o fɛn ye bi an bɛ kɛ ka dulɔki bɔ fɛn o fɛn nɔfɛ bi alakira mo si ye a ɲɛna o kow yɛrɛ ma na diɲɛ kɔnɔ ka alakira to diɲɛ kɔnɔ sallallahu alaihi wa alihi wasallam nka bi an bɛ malasara illa man rahimallah a b'an bɛ ɲɛna ko n'i ka diɲɛ ɲɛna ko de ye ni ala cɛ ɲɛne ye a b'an bɛ ɲɛna ko ni diɲɛ sɔrɔla ko de ye laɲini sɔrɔlen ye al-ghayatu hiya al-janna وهي سلعة الله سلعة الله غالية هي الجنة سلامك الليني نينما ينا فنجل ندو ويا الجنة نو سر لا يسرك نو ما سر يبلو لمولم بورا إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة ألا المؤمنون نساء فيك وكان فلوس سوفي كأسرك الجنة دي bi ajigim shayara ejmei jon be jonin kumbo je kabli folo ma do be ni nuwe baroke iko mini gere la don bawla ni gere la ala isra jomna wa soro no ya soro je kunta meka dai kuna inna kuma i hami kabbo ka nyeshi jema ibi wuli ka bati ko kuma bino ba soro je te foye ibulo ka on te bi de ngana hera malasa de hali ko minnu ye haramu jɛlenw ye n'i ye bugune sɔrɔ a la n'i ma farati k'a baro bɔ i karamɔgɔ ye bi a b'a fɔ ko fɛn t'o dɔw la walima ko a bɛ kɛ cogo di ko tiɲɛna o ka d'a kan ale yɛrɛ bɛ hɛrɛ min dɔ sɔrɔ a la e fɛ n diɲɛ ala ye mun fɔ a la aya fila bi yan an ka hakili jagabɔ o kan kuma in wajibi asrana farifai yau chugo lajebi wallahi ko afo chugo nyumanyare ni yo fobi ini mashiti yon famula ini mashiti ba'ala illa man rahim Allah jere haqiqa mi mumini kanga ke chugo mina jien kono wakawa ko yere mi hal ni jesri ka fanyini jien kono kanga nyini ka dine kudi kama an yɛrɛ fanba t'a ɲini o kama yɛrɛ ala kira jalila k'a fɔ sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ko camantigiw de ye fitinintigiw ye lahara ko fo ni maa min ko nafolo la a y'i bolo kɛ ta a kini fɛ a numan fɛ a ɲɛ fɛ a kɔfɛ o kɔrɔ ye maa min ye ɲumanya kɛ fi kulli majal bonda bɛɛ la sira bɛɛ dɔ fɛ ɲumanya kan ka taa sira o sira fɛ a y'o fɔ min kɛ a sɔrɔla k'a fɔ ko wa qalilun ma hum k'olu dun o dun maa ka dɔgɔ o ye dɔgɔya da ye e min sigilen filɛ nafolo ko hami min b'e la est ce que i bɛ kɛ ka hami ka nafolo sɔrɔ ka a kɛ ka sinji de tugu wa e nafolo ɲini kun de ye ka sadakati bɔ caya wa e nafolo ɲini kun de ye ka ɲumanya caya wa
inna fulu nyini kun de ngasika ko bawke diine ko la ka islam ya demewa o ma min nje nyini to ngulu labi abe femunu nyini hal ya fi dala ibasoro ikono chende alakira sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kun ko bawnata atali alaka srafe akumbu dinnata masalan madola bafo ko ale ba natanin kulu ka ke sanui ka dalima le sabakana teme faka suraya ben fakati sayyidina umar shendola ay du kulu do soro ay reko ko ale madilika na fulu soro na fulu miyan ni soja katema ale mo soro anana ala kira sallallahu alaihi wasallam ko ni ako bunya nda fe ka ke funga hakile nda fe ka ni na fulu ndo da shife funga blasra kanyini ife mblasra ngakedi ala kira ko ka ke wakfu koroyti wakfu koroy na fulu min fleni ya bla ala ka boloka ideun ta chieta ideun tsiga fere ma wore tsiga fere ya di alama na fulu mbe continuer ka baraji de yini isale kofi o koroy na fulu in soromu no mbwala olu be do islamaya de mesra fe absega ke yire de mesra do dandige absega ke o kotura islamo were bolo walmani islam fanga be o kotura wakfu be jere jamana kono chukomena nga bi hali o wakfu kelingeleni munumbe amfeya islamo talaka nafanu wede na folotiki do jena ka wakfu ke ka fone ni ndi alama nga mogodo kelengelena de beke ka balo o nafolo la atisi islamo ba mogodo kelengelena de beke ka ken nafolo tiye ni o wakfu ye atisi islamo ba ni ma kala ne be ni kuma fam mamun bu yere kala bolo be ni kuma fam wakfu koroyedi ni fen ba ala de ka boloka anafata asra de bijra nani wakfu kalfara mima bi jien ko kama o wakfu nafa o soro o be ekelentay islamo ta don ko wakfu kera wakfu de dun koroy ko nafa ka islamo ma jien ko donon kulo kono kasi hakela ay islamo ya sharab betunu ana ay ko betunu ana wa koko no ba yere kunga ando chenere yebli parce que anga soro bala ni ka soro be mina ite chenere yola bli te tafa yere yola am se fion fena o wal kiri fese na kiri munu ni o kiri nyene bo baye ere o be nyene bo ere de ka niveau la mati dado la yere kon bo ke kata tendron ki ka jedlanay ki ka je ferenay alkira sallallahu alaihi wasallam akoko umar kana fulin ke wakfu na fulun minama delika nyonzoro lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ngabidu hali darajina barakala mina ko ni mina ikaninge ni mina ikatla ningeta ko chabambe sina fama utabesina nga angana ngina yere ko de fama utayme ube jamaje nafulo kuna akanga ke chukuma atiketi awa ko min kal fambi yere ma yere o fama ide ebo nafulo do dajme baraka ke chukodi ibiya ke chukumina akanga ketia sheria ba fokwa kata usrafewa mini mbesa umma abe jien ko ide adama de na tabuya nabi kan yashi jema o kira buya dai haka yare tal kira sawi ko mun yare be dina ta nyefe mo chesri leto fede warbe sura dina ke ko ke chugo mununa be chesri bo de no fe illa man rahim Allah yiteni kuma inde tay ko nga hakilima be kulu kunje mana don fugay ni angeto e ka bloki boka nyon zama koko no fe ala kula bi
o ye ala ko diɲɛ kolama ye diɲɛ bɛ sɔrɔ min na ita ala ko baara khalisu bɛ yen maa fila tɛ kɛlɛ a nɔfɛ nka bɛɛ y'a dɔn k'a ka di ala ye bila khilaf diɲɛ an ma lasa dɛ an k'an janto an yɛrɛ la an k'an janto an yɛrɛ la janto n yɛrɛ la kɔrɔ ko ka ɲi nin diɲɛ in laban t'a la dɛ aya fɔlɔ mu'minu ali fir'aun o de ka kuma don ala ye kuma in lase an ma a kɛra ala kumakan ye bi nasul qur'an ni kuranɛ aya ye ko ya qawm n ka mɔgɔw dɔw ko musa yɛrɛ de ye kuma in fɔ dɔw ko la cɛ min limaniyara firawuna ka mɔgɔw la n'a kun kɛn bɛ k'a ka limaniya dogo ko o cɛ in de ye kuma in fɔ ko ya qawm إنما هذه الحياة الدنيا متاع كيكادو نجيلة كينينا ماي دام تكمرني دمدو وإن الآخرة كيكادو لاهرة هي دار القرار ودي سبتي سوي من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها koni mami ye walaj kuke fala yujza utigiti sara illa mithlaha fanywana ye kojugu minge o de be ke kisara amble bara mununa ibi sara ni ka bara di ay je be ga baka mo gobula ko je te fuye fudam ta kunguni aw be ba don ko ye che nga mashi sonde ka ire wajuno yiki hakiliski jiyan kola illa man rahim Allah mashi sonde ka jiyan surunya ka barake no srai illa man rahim Allah an be de be sam bakilin baraka ka Allah yini jiyan kono ni yanyi nga nga dalu ejumei amba fo kwamba ndi nga shinieski kwamba mode nga shinieski jere don sangeme dama don nata e kelebala ko bellabe nga yani sandama do cheddama yine mboko madawla dama de shi mana sake dola iski medi saye dobe ati tun don shi la ati fo don shi ko e sara ko be ke balla ko e mugawla nyala e shi di o dobla be kan be kono ire sigi benaye beski benaye alle saya kon mandi mai nga era don koni ko kunu ani shamanja nga ona tabbe sange me hake ko munu abena ke chumina e kofe eto don ala de bodon ala ya ambla sra ka fo ko amanjura shiniye sigi ni ko munu ye mo nyina loko amandi nga shinin lani mi ni waldeun jigi tugulini shinji tugulini ala yasra barawi mo nyina loko be jesri be ka barake komina fa ambototea yeche inkuma inkorote ko ba saliya kabo barakela akorote ko warini haramu akorote ko sujoye haramu ngana yi sugula kabo la harama itachena halitinga na wulu anu ya ma chamande sugula bi mo bebi miliyar bubulo ate fonyewi muna ute here sura lawo uti nyuma ya kala uti shinji twala uti sigi yonjigi twala foi o milliardaire juljuldu nani fanda umbe nyonga sigila nani fanda umbe silla misiri kono uta don atuto anu te nyoye sralere ikal jina soro sran nyumaye bamunui itu kalama yere kira dun sallallahu alaihi wasallam ay ma jalaki ma min fale shiraka sigi yokko totu o yeshukele mfai oni mami era tadu bi mi reke ebi daki hakili jagabode mina ba faka mun ko kura wereke no unata be magote la harakula unata be kana fuluci do ala kula nga o mo betlaka kashini qur'ana kala o mo be kashini wajuli kira ko ala de kadulu kulu balaka na fulu yina ala ko de demeni kama kala
shetana yi malasa temena nyon nige daraja la be kan yere de nige alkira ka sahaba munun do kilinga bara ni jebe balaka alla kale fuka na sibbi ma fuka ta siddu ko lombele kelima wallahi bi na fulo me mo bulu bi akuntu lu law siraka ala yini nu kana fulo usiraka ala yini we shi hake min balu ibi don ba do shi hake me abiki yana ni yu ka doni kono bare abiki yana ku ye sangeme flade balu du ko lokoka ado mate me sambi dama doka ga yu ko nyena ma bedo ala ko dafe kuni njin mata awre ka chugo yani lajefi afama yo be kunche chugo mina ana fulutike yo be kunche chugo mina akene be kunche chugo mina akorota be kunche chugo mina o te ka fokiye ko jugu ke ala la koy be de sigimbe ko kono jinye so banta de ya kono fe be de be ba fon fembe sina abede bina kunche likulli naba'in mustaqar kibariya fon fe abede be sadana opa nyete mato ta kunche tola isigile nyena wa bal ma wara tanto mi ala chew ambe da makaka alala beda makakani nyena ma yin chugo yawla ad-dunya sarra'un wa dharra man sarrahu zamanun sa'atuhu azman je de wati do bi ni soja wati do bi ni sokoya je ni soja ko ni sokoya ko wi je geleyo ni no yawi beski mbe ka dungele do kono amana ke chugo chugo hal na dana saya sikarama hal na dana saya banama hada ma dun ka tashi ka dogon as-sa'idu man wa'iza bi ghayrihi jomuna di de ma min wajura ni ma ware akwa ka mo ma kika do je wati kurni akwa ka do lahara de sabati suyi lahara hiya darul qarar woni ma mi jugumangeya bi sarano lahara koni mami yumange chela wal mamsula tasoriye mu'mini baraj ma sigi limaniya de kanili limaniya te baraj ma ti nafa koni mu'mini che baraj mange wal mu'mini musu ni mami ngara yumangela ye mu'mini ko o mo olu de binadu aljina kono ni aljina soro iye niyoro soro niyoro minati ba iye niyoro soro niyoro minati kochke iye niyoro soro niyoro mi ni ala yere wele ko niyoro bilibili alfawz alazim alfawz alkabir nga chena anjama mbege limania wele dabbi ne skambe ka foma bidda kula katlaka ifarfa akula kasini hakima anda inda mata menada Allah haraku farfa rabbi an so kadini ko ebi afambashi te la haraku mai aka gelen a folika gelen ambe da makakana ame ni sojani komunu ebi afambashi aljina ko kuma wera ni baraji ko kuma kera sisa komi oye folo wajulu de ba foye burus kono wajulu de halna be wajuli ke kuma do ba soro wajuli bebe ka beba yele maka beke politiki wajuli ka be yele ma ko ere be a benye shina jien ko de masa ko ire be an kuma be kan be jien de masa illa man rahimallah ala dunya aljina de fode ako nyuma ngelaw kulu lebina do aljina kono yurzaquna fiha bighayri hisab kubina garsi aljina kono kasoro fese li fuy taala jetere taala aya flanana ala yere je misali akajra ana ako inma mathalu alhayati ad-dunya kama in anzalnahu min as-samaa ko je misali ya be kuma ye jimin jigi kaba kulula komi samiya manasi na ye jiji sanana kallabolike فاختلط به نبات الأرض كل فلفيونا فريكيونا نجي
ka falive nonaya min takili wazajjanat dugukolo ko kana na masri ada dugukolo masri falive وظن أهلها أنهم قادرون عليها كفانا كي سنفات غوينا والمسجد غوينا كفو سيزانوني سيبولوي ويرى النفا دي فاليفين وبنا فاليفين ننتكي كما من عنيني نعلك يا مرنا نعم ليلا أو نهارا شفع والمتلفة فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس أي فليفينج حصيدا كأتشكبوي كأن لم تغن بالأمس نيناني جارو لا يبافو كواكم دي كنغو ني تسمى دو كنغو دا توليلا كاجيري كننا فبكا بجيني كبوي كنغو مامي ونيبا أنغوليلا نانا ني جوكا فلي أبكا تشودي كأن لم تغن بالأمس يبافو كوني يروكم دي كنغو وعلى بركاني دي هنا ما مثالي awere nya bala fanga do fle fanga do temena fanga joli temena ere ni kadem chen sigile yana ba fo ku kuma fa ma yake ka ko ba joli kera ya kateme na kembe bi kumu kuma ke okuma eta ira taimbike kula kalita domina ti miro la ngamba la ka kote meni unde lakali eta donc ira tabina lakali ko dodo la anfle ko kulani ko de bike kuma ke numado jugumado ko yere de bina tunu ba fo kwa kundi كل من عليها فان على جنما دو دفا ko halna kun dana adama de re buniya chilima ka fonere karde flemmina ba kan duli kan ge boy ko kun e haklima be haminambo lingi joro ki waju jamuna fara kula harako ba kofe ko adama de re kan yana maya bani adama de ko kadaire chumina kafoko e karisa de fleni ka ko bana isara itolla ifla bogojgoro ikera bogoy ko o nyesran ye kunganga ma waju jango ni saka kunu bo kofe yafle wallahi kuma dawla hali sayate mo wajubi illa man rahim Allah folo ni makele mun zara tsikidala mo farbe fasikida mabe akumeke do reka tubi sowi nga sisan foi mo be kaburu sela buka barula shubala ka blad dinge kono do dembe kerefe buka na fulu ko kumana umasika ali sabali ka uka jien telephone ci ka reswali jo folo umasika ali sabali o watu kunguruni koro wani bora di janaja kera 10h ni nana wula fe 5h avec yana ko janaja table ko konyo de kungera asro betmeni chugo fe kullu shay'in adi febbe kera chugo iba fo ko fo imake wa mo presele do janaja bani koroka tu mogowla ka tu ka jien ko la uni dode kumbo jien ko ina nyon vesa o nata kumbe ko janga ko mulu yere nata kumba ka chugo mina do sigiño do tirike do balmado nga fuy ulu ere bolo ninta de bana ni nulu tate ñoye sraka ulu bitu tato ñeyi angala jojma do temena min salaf balma janaja tede nga na kon participera janaja la je dungo do fuka ta o do tlebe fuka to do duguje atika fuy kaire ka wajuni o sayi wada to alkira kunye kungar da kaburdo juralla alabana ka fa kuka ta jura ko abu mo hakili jigi laharala o ye kati joka kaburdo fle da mai jango ayre tara dode do ere nyebe shudda tukola dinge kono e a donc hali bi ulaina ni nywana psika e soro hali shuina ni nywana psiki soro hali shini zogoma ni nywana psiki soro
o jana ta juljuldu na o ke na fura kwa tigera kuma jana da kairo la kunu na foi mu mi jigi mi shahada madila bi ni yayi ko mo be shu jufa ko na war shwe o ke ma do ka jete la udambe ala la udambe la harala ma sale urgence kono ba ka téléphone shwe war munun tura jufa kono ko bo shwe ma keli ka accident ke ka kiringara ka da jolla fe munun ba kuna mo bo shwe docteur bo fura shwe ma do sato ka fura ku lu shwe ko fere ko warke ka ka jedla ma do be kaburu la dugutla fe lu be shu daju ni shu kasange ko ku yini ku bina jen yini na an ko be kera jen ko yi adama de bo wajuni mu yeble le ko balaw jume me na du ko ko ka mi mo kamana gwa kan da bo yorodo balaw jume be na du ko ko ka komba an yira kala lafli ko da bo yorodo ay mun do alay sabi ay mun ga alay mo wajura ni mu illa man rahim Allah ko galera de a galera fuka sadar fe no ba adama de waju o beyele manasa waju li kelan yere yele manaka ke je yini nawi adama de kanga waju ni ko munu yo ko yele mana ko ke je yini nawi bana ko je ko nunu de kwa bu ko mina fo ni falin on valina ni nana ayoro ni ala ya a détruire ka boy ka tasuma do jiri kenana ka beje ni ka ba ka sura yoro tule kundo ka dibi ko anga ni je ko nyuma nunu de bet ere mana ko kan kuma mina awere nyebala ala ere wajuli di awma bi folo ma mo soro ere bi awere bai ma fa mala mafle nganya aka dunduma mfle awa a fanga dabla do fle ni o fla be jafle folo mo ko ndo soro kumba baro dama de nga bi fanga koromun tiena a fanga kadi kuma mina uko kuma uyo kuma munun fo kuto fa bayala uyo kuma munun ge kuto fa bayala o jafle u fandana ma were kaso buda dina manye bola wal ma were desele sigile sokono u nyebola akira aw munun nyina o fana nyebala ga halsa bede be nganya na be ko jien ma shita fa lahara illa man rahim Allah hey min kuma nun te kuma jugu ye koy ay to ngani ndo fo nyoye kuma dowla ete do kera jien ko la sade ma te fa jien na koy ma ti jien soro de ay ibi hakili de siafi fana koni nana kana yoro infle baye abike ka allam tagna bil ams ko abike komi fuy kundi ya kunugo ala ko kadhalika nufassilu al ayati liqaumin yatafakkarun ko ben njugo de lambe aya wala mo wi mam numbu mi mam be miro de ben yede min di miri bolo ni kuma bon o senya ma taala ya abika chugodi aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafur ar-rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا والله كعلد يدعو على بولده إلى دار السلام كتاكش السماء ويهدي من يشاء كعلى بما كان دني ما مياجا إلى صراط مستقيم كتاسرى مسرى من أكلين يا رب على كان وعلى بولده كتاكش السماء ambe kishi minyini kishi rere abisura aljina de kono de yanda kishi soyede makromad aljina de to wala ko daru salam ngishira juguma bema oti soroya abada mashiti kishi juguma bema ya ni kishira doma dobi soro nga aljina de to wala ala fe ko daru salam ko kishi su ko wala de ma kandani ma mi aja kata srat lema
kon nan jeeñ mba keñere mba kemo anga kilisi jien ko fe te ko gela rabbi da anga kilisi jien ko fe jango ala ko baraw anga ala ko baraw na ma fi tsika nafa sori ka ala ko barala de ngani ya nafa ko kika bazi ni mi chudo ika ala ko dabe ke jien ya de ika ala ko no dabe ke jien anga kilito nada ibe koko ke ala kula ake ala jati jingini ni kama ake Allah harasara kama ni ala nyine ni na ka fenwara mindi teme tola mama oyo na ya beyele maka beke jingini nayi lahara mado bitaye we barake jina ya danga saratu ya lahara da Qur'ani o fana mo ube bulu la lahara barake baliyata da we barake nga baray majiya alay baray ma khalasha alay baray ke kun yerere o ta alay angan duskun kele duskun be kele ka duskun kala duskun kono barawla kuma adama de farkulo kala kire ma barawla cikumina seli farkulo ka kene kan baray duskun fana saniyali ki ka qasdunye ikallayini barala ko onye ko ke alay ko ke lahara nyini tango laje o ko ka wele bla mamunu e jien soro aya hakilito ala kula aka hakilito dine kula aka hakilito ayra kuna yani aka boko nunguna ani yani fen nun tiki aka boshala inye ba mfon fena ko karitaini yani wati do chedu o jaran lulawa majan lulaw hali yere ka du jole minni ba kono itado yani wati do dice iye du min jo da titre fonso bi togola itado yani kuma do dice bana laje ni bi minge yano kuma ka dafa na fulo munun bi togola itado yani kuma do ce fon bi togola itado yani kuma do ce mana ngana yere malasa o ko alay ma fla marakal fama o mala lahara ala bi yini ga yu mara chukoti mamunu be jama je ko kuna mamunu be jama kungo ka nyenebo hali ma fla wala kirde laka kangar da ka sahaba ke do ako kana bla hali ma fla ka nyemo yala kira kangar da yini naw ni ye ka kele ka no fe la dire ko ci kono te mamunum bu yere kalama mamunum bisran akungonye olu be karaba kubla la di utisha alkira sallallahu alaihi wasallam akmu mawde karaba kubla nyemo yala o be boli wa o mo façon de kungo kada alkira nyema yala sallallahu alaihi wasallam sayyidina umar mamina kira khalifa na ko abi min bla mina utisha na ko abi min bla mina utisha akok manabina yela jiri kaka jutke niwa awde ne bla kula ma munabe ba kwati ndeme asurla kana kara mo karabal dabne ni mim siga minge ka nya bo karaba kablu la halu mandui nabiyon bebe bulla ko nyemo yo no fe be illa man rahimallah be ko ayem la kuna be ko ay nga nyemo koy layni min bila ala badon innahu alimun bi dhati as-sudur enfin wallahi e balaka ko min layni bi min fo mo ko wi ne mo go foytoda ibsiga mo mala sake am layni munun fo o te fuyi ibi mire yini da ala de bodo kabe mo miri ala ya don kibino miri min bi kono ikal layni rere mi koina ni nyemo ya kanudo ni bunya yini do ni nafolo yini do ni jien yini do ni togo yini do ni fendo o tega do ala konna awalaysa Allahu bi'alama bima fi suduri alalamin bala fɛn o fɛn kɔnɔ ala b'a dɔn ko ni dusukun saniya o de ye ala ka yɔrɔ filɛ ta ye e m'a bi an bɛɛ cɛsiri dɔn an kɔ kana de fɛ wa pari ŋaɲa an bɛɛ cɛsiri m'o de fɛ illa man rahimallah k'an ye cogo ɲɛ k'an suraya ɲɛ o ye mɔgɔw ka yɔrɔ filɛ ta ye ne m'a fɔ o ye haramu ye dɛ nka n'i ye mɔgɔw ta saniya ala bi yɔrɔ min filɛ i t'o saniya
ala bi joro jumɛn filɛ jɔn dusukun a n'a ka wale kɛtaw ala b'olu de filɛ ala mago t'an sura yɛrɛ i ka fini ka ɲi i ka fini man ɲi ala mago t'o la i yɛrɛ ye cogo cɛ ka ɲi cɛ man ɲi ala mago foyi t'o la ala mago bɛ jumɛn na i b'a la ka mun kɛ ani mun b'i kɔnɔ n'an ye mɔgɔw ta cɛ ɲɛ mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ maa bɛ fini don mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ la de kama munna ala bɛ yɔrɔ min filɛ ani ala bɛ wale minnu filɛ an t'olu lajɛ xalalu dɔrɔn ka diinɛ baara la bi dɛ an kan k'an yɛrɛ surunya ni ala la ni fɛn o fɛn a yɛrɛ bɛ ni ka surunya baara yɛrɛ de ka sɔrɔ an dɔ bolo min b'a la ka kɛ ala jaati kama i tɛ foyi wɛrɛ ɲini a na ala kɔ o baara de bɛ kɛ ka dɔgɔya ka da kan n'i y'a tigi yɛrɛ ka tasarrufu lajɛ n'i y'a yɛrɛ cogoya lajɛ b'a sɔrɔ laɲini kɔni y'a bolo min ye ko in na dɔrɔn o ye diɲɛ ko de ye n'a y'o sɔrɔ a la a fari bɛ funu a fɛ ka taa fɛ n'a m'o sɔrɔ a la e ta ye bi bɛɛ bɛ waso ɲɔgɔn na ni diɲɛ de ye kuranɛ yɛrɛ y'o min lagosi k'o buruja min ta ye bɛ waso n'a nɛ ye walima min bɛ waso bi lisanil hal n'a cogoya ye dɔw ta ye u bɛ waso kɛ ni kumakan ye nka dɔw ta u bɛ waso n'u ka lahalaya cogoya de ye bɛɛ maa caman yɛrɛ ɲɛna bi ni i ye maa tɔw da diɲɛ ko la dɔrɔn a banna i wasara maa o maa mana fɔ k'a bɛ tiɲɛ f'i ye o ye hasidi ye maa o maa mana fɔ k'a b'i bilasira o ye hasidi ye e ta in kɔni bɛɛ de b'e ta in kɔnturu la e ta in ɲɔgɔn tɛ diɲɛ na alakira dun ye mun fɔ a mɔdenkɛ ye sallallahu alaihi wa sallam a ko kana fadenya sama i ni maa si cɛ diɲɛ ko la ni alakira yɛrɛ ka bilasirali k'a ye a yɛrɛ wolo mɔdenkɛ ye a ko kaari kana tɔgɔ ye di Sayyidina Ali radiyallahu anhu ko a denkɛ ma alakira mɔden a ko kana fadenya sama i ni maa si cɛ diɲɛ ko la ni maa o maa ye fadenya sama n'i cɛ diɲɛ ko la a ko a fili a kan i ka taa ko nka ni ala ko don a sama sa dɛ fo fini ka fo nɛrɛ bɔ وفي ذلك فليتنافس المتنافسون لمثل هذا فليعمل العاملون نعم فديانيون أنغا فديانيون على كلا أنغا فديانيون على كبار لا ورتوغا فديان وفديانيون مصر جود لا فنا كرا وسولا ما يدكاريو كدغوتا كتا ما جرالا كو فمنه كنا كتما كangando ما de nga kariye siri dojo ala jati kama nyere bindugo kata dojo ninkina ala jati kama nyame kwa e flajo minda ke woro e nyame kwa e tanjo mi mugonjo waso te yere jirate yere ta fe makadon ambola ube fadi anyona miskino duminin na ube fadi anyona desebato jigitugulawa fadi adme moni yonche alaka boda kai alaka an sutura alaka laban mandambe ma ma kan ga dugaw caya sa de ka ala kusma caya ka dugaw caya ire ada ma de ka dugaw ki ire liman yakula ala kira sallallahu alaihi wasallam kana yakhafu ala nafsi kira unde kala ete sika ko nte kira la nga kira ire de kuma fa ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik ske ni on la jabbi wallahi amin min kalam go kuna ni yoni waqi'u danyongoro foni ere bila labanka sira o kuma ede ma famu watar mungera ay dem sanu yini ngabali wallahi mama ka ma se hakeni dola ma fo ko ne mo ko bayde nga ma ni karamo wajuli ke kam mebbi ka aya do ba korofo aya in laje ibu yere laje ibe kuma in laje kira ka hadise in laje sallallahu alaihi wasallam ibe ba fo ko salafu ba keta lu ba keta ibo laje ku ba suru tutu salafu no fe ashira ututu ko ala kira ka kuma no fe ashila nga lu kon ba fo damadi am ala kira ka la diriya misaliya mun fo olu be binibi ala kira ka sahaba ka danaya nu ka cien fo nu ka ko doni jena nu ka laydu dafani ka ko ke ka sa sero la hal ni singe bi ta cien iti walwar na mara ita du o danaya o be bini nga ngamba misaliya fo jula be kule hali mamun be leka be bosla mayala ni kaba ko kuma wi kuma dola ala riwayo masaha be wire munge ala kula be la dirij me bula cien fo me bula cien waliyad me bula wa jango fedo we fanga sura anfeya wallahi tanke no makela ka boya amba ambe fu kuna mi yon nege damadi ni cien dana foli mate fuila eli kafiru ka cien kuma o chamate ni qur'an kono ayu bali ko du jahannama kono
ويشيك ما وكما فونغا وما وليا حتى اليهود مو يهود يوكما على كراكا كرايا تشين فو كرفه لو ما سمعت وانا في تشيك ما فولي ناني وليا متى يوم في وديا تعالى ويل بلا مؤمنون ما يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين اي كيتشي تقولها قريد صدق قولك بعمل يبقى من فوق بارك كاتشين تيكي ede ma foko ni nganya amuna yere te dokala ede ma foko ni manywa muna o ere tabiyai أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون لني فروبك مادو عندك أفلك غير اللجة غير اللجة دوني أنا كنيسكي جين كوفي أنا لا هرقو بويان غنينا ما يلا أنا لا هرقو كان همي Unje ala de ambla anga kuba ala de ka ambaloli ala yo laydu ta'ay angar sigeli ala yo laydu ta'ay nga yandla kumi ngama wa ya batuli ya rabbi ala ka batuli no ya amma ay gar ske mi laydu ta'ay ya rabbi ala ka ni rabbu ya ula ala ka bodaw ka ay ala ka antuluma ki anga jamana ala ka baski ala ka heratu akon ala ka njenya ala ka la haranye ala be fon fen di amani njeyna ala ka andeme ka ala jeyni na be fon fen no ban sugula ka bo ala ma ala ka no do angar sigela fon fen no be ke sobuye kan sugula ka bo ala ma njeyna ya ala ka koroni tle biddo anoche ala ka aljina no ya ay baraw bara ban sunu ya aljina la ya rabbi ala ka ambla usraka ala ka anki tasmama sababu an si tasmama ya rabbi ala ka do anoche ala ka ambalo aslama ya chenka ala kan fatu liman yadatuka laba mun ma ba ala di bulu ya rabbi ala ka di amma ala kan me ka ala batu amma batu mun ke ala ku jiya alai ala ku saraki aljinai allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa sallim اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله